K'a kɛra de? N y'a su saba n tɛ sunɔgɔ don. Su saba? Adieu. Musokolo. K'a kɛra de? Am gulen ne dron e to ka muni shitule ya ne ne e ba ko ni ko nando e ba jido da makam ya me ko sa ma ko so ala kan wa ke ba kana nyina shitule ko de to ka de mun shitule la an baraka de ba usula unna fa ga bu ko so sam dembo be sala ka shitule ke ka demu be bana chama temaka barakade ke ka wusu ko sa de ma ko so Lagi? Sisa ke? Ha? Korban sila. Alhamdulillah. Amba. Akhirat. Malfal ni kulongi atala de. Ay, fenta kono sa. Malfal ni ata fe yere. Aya. Afla abana. Bana? Abana. Fuita kono afla. Korban sila. Alhamdulillah. Jamwal. Awale jam. John sude sukabe. Chofe epoli. Enga kainte. Dane to beme. Fena be ga fota cha kujugo. Hey. Abe mukuna na tata kola. Ha? Kle ganal biabe ya. Niti fu ya nkoro foliko sisuko ya keta nde flake ya keta gonga akona mede akawtila kana toblika ga di flake ma wallahi kongo yera abinere la yere etna ngada kungola bisa kongo est-ce que ne atito dugo kono kongo yawtay flake adna ngata sa ne wolom ne wolom na fesa ne wolom mi fa ibo tomo wolo ne tanado zunzandu atone abito c'est-à-dire que ne abito dugo kono ganko kana yoro jangade ay ni abi mun ka dugu don doni voilà ayo bashite ay tiya ay meda kana ala ren kana yoro jangade si sego ay baraji Fimaniyo, Jemaniyo, muso kelebe muso la nene moye ngone tesu ko bada saliyo ala saliyo o fona digira dola do do fo ijosa kana fo nte ama fo ne galle mudu ba ale ni ale ya galle mudu ale galle mudu ale na galle mudu abigele murkumuni nari ataka fo dor la de so atale don yoro la ne don ke ka don ke tellement que mo kulina mo sonane woro digira mo songo don ya matigere fo yama jago etale la eni ga farale jawate mo so na style o mai kuma tane onu wuli ga kene wuli ida kene fla wuli e ma pom sa wuli wuli ya bon attaque al la démonstration de l'Ukraine doit être faux tatak allez Feni, aïe donc Belgique. Il y a une Belgique. À fond de moi, c'est la déclaration absolument tout complément de la chose. Il y a des panneaux, Est-ce que, ami,
est-ce ami cɛ bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ seli a tɛ se ka kɛ o cɛ an fana ɲɛ yɛlɛ ne don n'aw ye koyi bere bɛ se ka dɔn in kɛ cɛ an bɛ fɔ ni dɔn ye ami ne dɔn k'i fili an fɛ k'i bila an fɛ o ye dɔn ne bere bɛ se ka kɛ n'an ko k'an m'a daminɛ an bɛ yɛlɛn ka jigin ka yɛlɛn ka jigin e ka wuli k'o kɛ an bɛɛ la an bɛ wolo k'ami i ka bandi sera ni sabara sa a sera ni sabara sa y'a mɛn a sera ni sabara sa y'a mɛn bon ne babi de arrêtez la kɛmɛ fila n'i taara duguba kɔnɔ ne kɛmɛ fila o de ya nin bɔra Belgique de jɔ nin bɔra Belgique de ni ɲɔgɔn min la cɛ sabali sa e bɛ da nin kɔrɔ zai jɔ an sisan cɛ sabali kɛ ami Fatmata makuma fi ɲɛna o don ŋo ne ka ɲafiri yɔrɔ la Nuru de ko n'a tine filadenin kan basita kana ni kuma fɔ ala i bolo bɔ n kɔnɔ kan fɛn ne taara Nuru kɛra cɛ sugu o sugu ne bolo Nuru ye cili da ne kan o don ni filadenin kelen nɔfɛ ni Nuru kun tɛ ɲini ka ne faga ko ne kan ka minɛn bɛɛ cɛ ala ni dugutigi sababu dugutigi de taara ka taa ci tigɛ ye n'o ko bila Nuru ko ne kan ka minɛn bɛɛ cɛ Nuru ye cili da ne kan basita ni e yɛrɛ kun bɛ ne hinɛ kun bɛ ni filadenin kan basita Nuru ye cili da ne kan don ni Nuru kun tɛ ɲini ka ne faga ni fana bɛ kɛ i b'o k'a furumuso tɛ ne basita mais ni ala sɔnna ni nin filadenin n'ala ye nin porokoto ka bɔ yan bi ne bɛ cili da ne kan cili min ɲɔgɔn ma deli ka da ne ka dɔn mɛ wa n k'e fugari e bɛ siran ɲɛ o don ko kɔnɔdala e sera ka mun de k'a la n'ala ye nin ci ka se kɔdala ala ye bɛ cili da ni ŋa kɛ Mini basita e ka toma sa me wala fiya o be jaya ka bla ka se ko dai e kana foi ka tuna ai ya bani ne ni ne e be ne ko ka ba ne te joro pai shi bina to ne ngono basita anatola fle jugu sako saraka ya bla ko dai na yambi meni kuntunu ko chila basita odume jane ala tomasa e ka to ne ma do abe atenimi sa na lila ko de na ni mara ni nyabole to Nuru fe ala ne ka to